aw bisimila anga bi bamanangan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min mina walawalali caman kaw ye mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin mali minisiri min ka caw bɛnnen don jiko ani kuranko ɲɛnabɔli ma a ye visite boloda ka ɲɛsin jisɔrɔ siraw ani château ma minnu bɛ ba numanfɛ bolo fɛ mali jamana kɔnɔ sigida kalataw baaraw nun bolodala ka bɛn ni novamburu kalo tile 20 ye o yɛrɛ mangutu baaraw nun donna fanga ɲini jɛkulu bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen na su ani tile kɔnɔ o de y'an donkanw ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min mina walawalali caman kaw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔn u bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma mali minisiri min ka caw bɛnnen don kuranko ani jiko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a ye visite kɛ ka ɲɛsin jisɔrɔ siraw ma ani château minnu bɛ ba numan bolo fɛ kinw na mali jamana kɔnɔ yan nɔ bamakɔ walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka ji sanuman sɔrɔ a ka se ka labɔli kɛ cogoya min na jango finteni waati a kɛra sibiri don de an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Sherifila Jabarani so tɔgɔ la Amadu Kamara a n'a ka jatala Seydou Ɲari an ka sɔrɔlenw lajɛ. An ka ministre min cɛsirilen bɛ an ka jiko ani an ka kuranko lahalayaw ma ni an b'a wele ko ministre de l'énergie et de l'eau n'a ɲɛma Malik Aluseni ye a ye taama kɛ ka t'i ɲɛ da jibondo minnu bilalen bɛ Bamakɔ rive gauche la gɛlɛya minnu b'u kan ji ɲuman sɔrɔli la ani k'a sɔrɔ nɔgɔya la a ka taa i ɲɛ da olu kan fɛɛrɛ ka sɔrɔ u la. An ka jiko vraiment ka gɛlɛn fo ka dɔ k'a ka gɛlɛn n ye taa an ka minɛnw sigilen na depuis suro 23h ni worobinɛ tigɛra an ma ji sɔrɔ wa an ka ji sɔrɔ bi tuguni fo su in na peut-être 23h 0h an bɛ ji sɔrɔ su in na o kɛlen no an bolo dekun ye château kelen kun senna ka d'anw ma jama bonyara samɛ ma o y'a sɔrɔ samɛ ma kɛ tan a fɔra ko k'a da bɔrɔ ni fontaine na kɛnɛ ma jama bonyalen u farala ɲɔgɔn kan ka na ko fo an ka don duw kɔnɔ an y'a don duw kɔnɔ ji dɛsɛra an na vraiment dekun bɛ samɛkaw kan bi misi wɛrɛ yɛrɛ sira la olu bɛ se ka une semaine jalen kɛ ji tɛ tɔnnu ka minɛn kɔnɔ o ye dekun belebele n'u sera k'u kɔfilɛ samɛ worobinɛ ko la o bɛ diya anw ye kojugu. Jateminɛ la sigidala mɔgɔ ninnu caman y'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ olu kan jiko la ka sababu kɛ ji hakɛ min bɛ se olu ma a tɛ labɔli kɛ. Ministre kɔni selen an fɛ Bangɔni na yan bi fo Bangɔni kulu sanfɛla la bi jiko la a bɛn'a ma ka diya n ye. Dugutigi tɔgɔ la a ka conseil tɔgɔ la ni Bangɔni population bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a fo ni waleya in na a n'a ka baara cɛ o cɛ a n'a sen da kun ka nin ɲɛ da gɛlɛya min b'an ka jiko la ni nɔgɔya min b'an ka jiko la a k'o dɔn a yɛrɛ ɲɛ ka seere a kan an bɔ a fo la k'o barika da o la hali bi an kɔni fɛ an bɛ kulu de sanfɛla la yan jiko ka gɛlɛn. U y'a ɲini minisiri n'a ka jama fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ yanni finteni bɔ wagatiw cɛ n'o tɛ ko gɛlɛya dan olu ta ye. Fɔ ji min b'an bolo hali bi ji a tɛ population labɔ kosɛbɛ an b'a ɲini a fɛ hali bi a k'an dɛmɛ pour que ji bɛ se ka population labɔ kosɛbɛ sinon fɛn min bɛ a fanga ka dɔgɔ dɔɔni a tɛ population labɔ kosɛbɛ donc o kɔni hami b'an na bi a ka visite na Ala taala kɛ n'a a ɲuman seginna a k'a lajɛ k'i kɔfilɛ an na pour que population bɛ se ka satisfait jiko la cogo min na. Fan o fan ni minisiri taara sigidala mɔgɔw kɔni ka nisɔngoya yira kosɛbɛ ka sababu kɛ ji sɔrɔlibaliya ye adamadenya dun tɛ taa ni ji tɛ wa minisiri ka nin taama a na kɛ sababu ye yaasa a yɛrɛ k'a dɔn gɛlɛya min bɛ sigidala mɔgɔw kan a ka fɛɛrɛ ɲini a la teliya la yanni finteni bɔ waatiw cɛ. Sigida kalata min ni a bolodalen don mali jamana kɔnɔ ka bɛn novamburu kalo tile 20 ma o yɛrɛ mangutu baaraw nun donna sibiri don fanga ɲini jɛkulu min bɛ wele Adema PSG a ka bɔ sigida sabanan kɔnɔna na u ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa k'u ka cɛbɔw jira ani u dara mɔgɔ min na k'o kɛ u ka cɛbɔ fɔlɔ ye o ye musolaka de Usman Sogore ani Samba Tarawele olu de tun bɛ kɛnɛ in kan Sherifila Jabarani so tɔgɔ la an ka sɔrɔlenw lajɛ. Fanga ɲini jɛkulu Adema PSG n'o ye Parti africain pour la justice et la solidarité a tɔndenw ni a kanubaw ye ɲɔgɔn dara jɛ sibiri tɛmɛnen commune 3 kɔnɔ Bajala na walasa ka sira di a ka ɲina cɛbɔw ma u ka tɛmɛ n'u ka yɛrɛ mangutu baaraw ye mun bɛ tali kɛ mɛriya ɲini kalata baaraw la n'o bɛna sigi sen kan novamburu kalo tile 20 lajɛrɛ in sen fɛ a ka ɲina cɛbɔ bɛɛ lajɛlen yirala maaw la minnu ka baara bɛna ɲɛsin ka se ka mairie kɔnɔnaw minɛ. Laɲini min b'an fɛ bi wulada na o de ye ka jama dalajɛ pour que officiellement an ka campagne n'an bɛna a daminɛ campagne min ni an b'a kɛ ka jigin an ka togoda ni fɛn bɛɛ lajɛlen na ani quartier bɛɛ lajɛlen na ka taa an ka laɲini fɔ sigida mɔgɔw ye ka ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ yaasa an ka se ka mairie sɔrɔ. An bɛ kan k'o lancement de kɛ bi an ɲɛ bɛ jama la
donc a kun ye de ka an jira mɔgɔw la k'an ka candidat yira population na pour que u ka se ka voter an ye yasa an ka laɲini ka se ka sabati. Jɔyɔrɔ minnu kan ka bila musow ye u ka se k'u kanbɔ ani sariya kura minnu tara ɲina mɛriya ɲini kalata baaraw senfɛ o sariya ninnu tara ka don ba la fanga ɲini jɛkulu ADEMA PASJ fɛ commune 3 kɔnɔ. O de y'a to a ka ɲina maabɔ la 37 14 o jɔyɔrɔ dira musow ma. O tɛmɛnen kɔfɛ a ye danaya da muso de kan ka se k'o kɛ a ka maabɔ fɔlɔ ye n'o bɛ wele ko tête de la liste. Ka Ala fo ka waliɲuman dɔn ka ne bila ɲɛfɛ minnu y'a hakilina sɔrɔ n b'u fo k'u waliɲuman dɔn fɛn min don a ma nɔgɔ doni min don Ala doni man girin nka n'Ala sɔnn'a ma ne kɔni dalen b'a la Ala b'a nɔgɔya n bɛ min ɲini jama fɛ n b'a fɔ yɔrɔ caman na an ka kan ka siran Ala ɲɛ ka da Ala la ka sɔn Ala ye ni mansa in n'a y'an bila fɛn min na an k'an jija an seko ni ye min ye dilanni na an k'o k'a la ni min man ɲi an k'o ye k'o to yen donc ni ne taara ka ne bila jama ɲɛfɛ ko mairie baara k'an ka taa mairie baara kɛ n bɛ mairie kɔnɔ a bɛ waati bɔ bi dɛ Ala ni ce n bɛ fɛ halisa n seko ni ye min ye dilanni na n ka se k'o kɛ n tun y'a ɲini Ala fɛ halisa ni n bɛ se ka dɔ kɛ a k'a nɔgɔya donc Ala ni ce n bɛ Ala fo k'a waliɲuman dɔn. Yɛrɛ mankutu kɛnɛ in dayɛlɛni kɛra sirafinɛ fanga ɲini jɛkulu ɲɛmaabaw bolo u ka se k'u ka tɔndenw al'u ka cɛbɔw su halisa u ka ɲɔgɔn minɛ ka dɔ fara wulikajɔw kan walasa u na se k'u ka laɲini kelen sɔrɔ. Wulada na ye campagne lancement de ye o kɔrɔ ye jumɛn ye bi ye le 5 ye élection ye le 20 an b'aw deli ADEMA candidat ADEMA militant ADEMA sympathisant ADEMA teriw ADEMA dɛmɛbagaw an b'a ɲini aw fɛ tile 15 tɔ min tora nin ye aw kana sunɔgɔ tuguni su aw ka tagama tile aw ka tagama aw ka an jɛɲɔgɔnw ɲini k'u hakili jigin u k'u ka carte ɲininaw ɲini ni carte ɲinina ɲɛmatunnen don a ka ɲini n'a bɛ min bolo o k'a fɔ n'a tɛ min bolo a bɛ min bolo o k'a fɔ o ɲɛna o ka bɔ o ka taa voter ADEMA fɛ a ka ca Ala fɛ an ɲɛ bɛ jama min na wulada in na ni jama in kan ka se ka mairie di ADEMA ma parce que ADEMA de ka kan ni mairie ye parce que ADEMA candidat u bɛ commune jɔli de fɛ u b'a fɛ ka saniya sabati ka dɔ fara saniya kan u b'a fɛ ka dɔ fara sira dilan kan u b'a fɛ ka dɔ fara école dilan kan u b'a fɛ commune développement bɛ taa sira fɛn o fɛn fɛ u b'a fɛ k'u kɔgɔ don a la u ye min kɛ ka dɔ fara o kan an ye nin san 7 min kɛ parti fonctionnaire cogo min na a b'a dɔn k'a kan ka dɔn o man ka falen ni foyi ye fɔ ka municipal de gagner municipal tɛ se ka gagner f'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma foyi tɛ section 3 la min tɛ se ka sɔrɔ an bolo. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ danaya dara cɛbɔ 37 mun kan o sira ka sɔrɔ ni fanga ɲini jɛkulu ɲɛmayaso mun sigilen don commune 3 kɔnɔ u ka cɛsiri an'u ka kodɔn ye baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni dɔnkilidala dabara a ka seko ani a ka dɔnko yirali ye. Ayiwa an bɛ to sigida kalata ɲɛbila baaraw olu hukumu kɔnɔ hali bi Alliance APM Faki olu fana bɛ ka wuli ka jɔ bonya kosɛbɛ sigida kalata in yɛrɛmankutu baaraw la sigida 6nan kɔnɔna na Alliance APM ani Faki olu ka campagne fana nun donna karidon de Mariétou Diallo ani Samba Traoré u bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Association pour le Mali, ale ni force alternative pour le changement. U y'u bolo di ɲɔgɔn ma maire Kalafili nata in na min kan ka kɛ novembre kalo tile 20 san 2016. Commune 6 cɛba dama dama de bɛ u ka lisi kan n'o ɲɛmaa ye Seydou Amadou Touré. U y'u ka campagne électorale ninnu bɔ dimanche don Mayanbugukaw fɛ commune 6 la. Musow y'a yira k'a fɔ ko ni maire Kalafili in na olu fana tɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye abada. Ne bɛ k'an présenter musow tɔgɔ la donc k'a yira k'a fɔ ko musow kan k'u tɔgɔ u sen don an ka commune baara commune kɔnɔko la wala ni an sen donna la an y'a dɔn a bɛ kɛ ko ɲɛnama ye parce que an ka décision ni an ka ko kɛtaw tɛna ta an kɔ donc an ye muso min n'an donna an donnen bɛ dɔrɔn ka denmisɛnninw ka sankɔrɔta n'an yɛrɛ musow ka hakɛw bɛ se ka sabati cogo min na mairie kɔnɔ donc o ye anw nakun ye kɛnɛ kan.
APM ni Faki farala ɲɔgɔn kan barisa u yɛrɛ ka fɔ la u be kɛlɛ kelen de la ka se ka commune sisi bɔ nɔgɔ la ka denmisɛnninw ka kalan la sabati ni ka commune yɛrɛ la taa ɲɛ cɛncɛn bola minnu be commune kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la aéroport fanfɛla la ka se ka olu ka hakɛw d'u ma barisa cɛncɛn bolaw ka fɔ la olu tɔɲɔnen no bi kosɛbɛ parti président y'a yira k'a fɔ ko ni ala ye se di olu ma ni maire kalafili in na ni ala sɔnna ma yɛlɛma be don commune fɛn bɛɛ la n y'a fɔ n ka kumaw la an ka parti les forces alternatives pour le changement ani APM u ka ɲɔgɔn sɔrɔ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gansan ye sabula an ka jateminɛw la Mohamed Ali Badjili n'o ye président ye APM a bɛ kɛlɛ min na n'o ye yuruguyurugu kɛlɛ ye n'o ye bingani juguw kɛlɛ ye n'o ye fantanw ka kɛlɛ ye anw fana ka parti an b'o kɛlɛ de ɲinina an b'o de kɛlɛ kɛla fantanw ka kɛlɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bingani kɛlɛ an b'o de la su ani tile mɔgɔw ka faamu k'a fɔ maa minnu dusukun ye kelen olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ni aw an bɛɛ danbe kelen an bɛɛ ka kɛlɛ ye kɛlɛ kelen n'a ma ɲɛ ko an ka danbe ye kelen an ka kɛlɛ ye kelen an bɛ se ka tagama kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa fantanw bɛ se ka lafiya yaasa binganijugu bɛ dabila yaasa yuruguyurugu bɛ dabila yaasa an ka commune min filɛ nin ye n'o ye commune 6 ye ni commune min don a ka bon cogo min na nafasɔrɔ sira ka bon ten o nafasira sɔrɔw ka se ka u don ba la yaasa baara bɛ se ka kɛ commune bɛɛ kɔnɔna cogo min na population ka bɔ degun na an ka liste présenté kun y'o de ye force alternative pour le changement ani APM Mali n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna olu ka kɛlɛ n'u sera ka na ka voter an ka liste ye massivement n'ala sɔnna ma u ka kɛlɛ an b'a kɛ ka se fɔ a dan na kuma tɔ ye folikan ye ani kuma laban na ka fɔ an ɲɛna bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka t'i ka carte d'électeur nɔfɛ minnu m'a minɛ parce que an bɛ ka laɲini min kɛ ni carte d'électeur t'i bolo i tɛ se ka voter aw k'a labɔ aw ka jama labɔ u ka voter an ka liste ye yaasa lafiya bɛ se ka jigin commune nin kɔnɔ cogo min na. Ni campagne électorale ni nun bɔ kɛra nisɔndiya belebele commune 6 kɔnɔ cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ bɔra ka na u ka kɔkɔrɔma dondonni sɛbɛntiya Faki cɛdenw bolo. Fanga ɲini jɛkulu IDD Parti pour la démocratie et le développement ka bɔ sigida 6nan kɔnɔ olu fana ka yɛrɛmangutu baaraw nun donna kari tɛmɛnen de ye Ɲamakɔrɔ Usmane Sowore ani Baba Keita an ka sɔrɔlen lajɛ. Fanga ɲini jɛkulu IDD n'o ye Union pour la démocratie et le développement ye a ka bolofaram sigilen don commune 6 kɔnɔ a ye a ka yɛrɛmangutu baaraw nu don dimanche tɛmɛnen Ɲamakɔrɔ kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ ɲina mɛriya ɲini kalata baaraw la o senfɛ a ka tɔnden minnu bɛ commune 6 kinw kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen nana wele jaabi o y'a to a ka ɲina cɛbɔ fɔlɔ a ka se k'a ka laɲiniw walawala maaw ye n'a sera a ka mairie kɔnɔna sɔrɔ bɛɛ baara minnu b'a bolo ka se ka yiriwa sabati commune 6 kɔnɔ. bi ye k'a yira commune 6 la k'a fɔ bi y'an ka lancement ye ni bɛɛ kan ka wuli ka don so kɔnɔ ka mɔgɔ kunnafoni k'a yira k'a fɔ liste IDD o de ye liste ye mun bɛ anw ka commune bɔ nɔgɔ la mun ye liste ye mun b'an ka commune taa ɲɛ anw nakun ye yɛlɛmali de ye ka o bayɛlɛmɛ o yɛlɛmɛ tɛ se ka kɛ bada tant que jamanadenw dugudenw commune denw n'u ma kuma ɲɔgɔn ɲɛna baara mun bɛ kɛ f'i k'o de ɲɛf'u ɲɛna nin baara in de kan ka kɛ jamana nafa de b'o la awa o tɛ se ka kɛrɛfɛ dɛ u bɛ fara an kan de an ka hakili jagabɔ o hakili jagabɔ de bɛ na n'an bɛ gafe ɲuman sɔrɔ k'o yira jamanadenw na o gafe a bɛ fɔ cogo di ko plan de développement économique social et culturel awa m'a ɲini fana mun ye école ko ni kɛnɛyako ye nin si tɛ se ka kɛ nin sigikafɔ tɛ o sigikafɔ fana cadre de concertation ye o de b'a yira jamanadenw dugudenw minnu bɛ yen olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka baara nin latigɛ k'a kɛ ka ɲɛ mɔgɔ bɛ wasa ni ne nana mairie la mɔgɔ t'a fɛ ka mun fɔ mun y'a kɛ gouvernement ye ministère dilan n'o ye silamɛw ni diinɛ bɛɛ lajɛlen ka ministère ye ne yɛrɛ b'a service créer n ka mairie la min bɛ service créer mun chargelen bɛ diinɛ koɲa bɛɛ de la a mana kɛ diinɛ o diinɛ ye mun na a ministère bɛ yen mun b'a bali a kana kɛ ne fɛ mairie la a bɛ kɛ yen pour que an ka hakili to diinɛ mɔgɔ la donc o la denmisɛnninw fana n bɛ service dɔ créer pour que o service fana ka baara di denmisɛnninw ma
o de tɛ yen an t'a dɔn yɛrɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen minnu bɛ baara ɲini minnu ye baara sɔrɔ minnu ma baara sɔrɔ an t'u si dɔn fo service dɔ ka kɛ yen mun b'i occuper o denmisɛnnin ninnu na donc ne kɔni bɛ mun fɔ ɲɛna nin ye ko daminɛlen ye wolosɛbɛn den si man ka to bi ko jugement supplétif ka k'a la den bɛɛ kan ka wolosɛbɛn sɔrɔ den bɛɛ de kan ka wolosɛbɛn sɔrɔ o wolosɛbɛn ninnu o de b'a den permet a ka diɲɛlatigɛ a bɛ nɔgɔya donc mairie secondaire ninnu anw m'o dilan yɔrɔ bɛɛ ni ala sɔnna ma quartier o quartier bɛ yen n'o ma mairie secondaire sɔrɔ anw b'a dilan denw de wolola u bɛɛ ka se ka wolosɛbɛn sɔrɔ o wolosɛbɛn o de b'u permet hali an bɛ vote min na olu ka san 18 u ka se ka voter o mana bɔ a la f'an k'a dɔn san o san denw jumɛn de kan ka don école la jumɛn de tɛmɛna école kan n'an m'o dɔn o kɔrɔ ye anw yɛrɛ tɛ foyi la. walasa ka mairie kɔnɔna sɔrɔ UDD ka bolofaran bɛ commune 6 kɔnɔ a y'a wasa don cɛbɔ 45 de la ni o fan caman ye musow ani denmisɛnninlakaw ye ka da u jɔyɔrɔ kan sigida ka yiriwali la. commune 6 cɛ n'a muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen kan anw musow anw kɛra jɔyɔrɔ ɲinibaga ye sigida dun tɛ se ka taa ɲɛ ni musow tɛ jamana tɛ se ka taa ɲɛ ni musow tɛ gɛlɛya fanba de ye musow ye o hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ aw kana kala ta IDD ka cɛbaw ye ka d'a kan anw musow anw ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye mun ye kɛnɛya an musow ni denmisɛnninw ka kɛnɛya an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye ni kɛnɛya tɛ dugu kɔnɔ dɔrɔn ɲɛtaa tɛ yen nɔ denmisɛnninw ka kalanko an ka laɲini dɔ fana ye o fana ye an ka laɲini fana ye sigida saniyali ye a ka ca o n'a ɲɔgɔnna caman. vraiment an nin kɛnɛ nin kɛra nisɔndiya ye parce que aw yɛrɛ y'a ye jama bɔra a kɛra nimisiwasa ye candidat présentera jamaw la vraiment laɲini wɛrɛ t'an fɛ an b'a ɲini yɛlɛmɛ waati de sera parce que an ka liste yɛrɛ ye musow ni denmisɛnninw bi jamana kɔnɔ n'i bɛ yɛlɛmɛ fɛ musow ni denmisɛnninw an ye musow ni denmisɛnnin mun ta an y'u ta u ka danbe n'u ka hakilisigi kama vraiment o de la an b'a ɲini commune 6 mɔgɔ bɛɛ fɛ u ka bɔ le 20 novembre comme kɔnɔkulu ka na voter IDD lycée ni ala sɔnna n'u votera a lycée san 5 kɔnɔ an b'a bisikiya que lafiya bɛna commune kɔnɔ parce que hakilina mun b'an na ka commune baara ni yɛrɛ mankutu baara in dayɛlɛni sen fɛ fangayini jɛkulu IDD ka bureau national maaw u caman yɛrɛ kɛnɛ kan olu minnu y'u seko ani wulikajɔw kɛ walasa jɛ ka se ka kɛ n'u ka cɛbɔ 45 kan bɔli ye dɔnkilidala welelen tun bɛ kɛnɛ kan o ye général Balodi ye o mun ye kɛnɛ in kun cɛ ni a ka dɔnkili dumanw ani a ka dɔnkili kɔrɔmaw ye. o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba bɛ bi walawalali k'an ye an ka ɲɛjɔ sɔrɔlen ninnu na. Marakukaw ka masakɛ Roi Mohamed VI dimanche don novembre kalo tile 6 wulada yan b'a fɛ Senegal faaba la Dakaru a bisimila la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin bɛna kɛ Maroko masakɛ yɛrɛ a ka taali ko 8nan de ye Senegali jamana kan kabini a sigira a fa nɔ na Hassan II san 1999 Maroko masakɛ ani Senegal ma ɲɛma Macky Sall u kan ka jɛ ka kuma ɲɔnya dɔw kɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Maroko b'a fɛ ka segin ka don farafinna tɔnba Union africaine kɔnɔ walasa Sahara occidental kɔnɔni min ni o bɛ a da fɛ Maroko ni Espagne ni ɲɔgɔn cɛ ni olu kɔni ngalen ka don k'u b'u yɛrɛ ta ka bɔ Maroko la hali bi a bɛ se ka kɛlɛw kɛ cogo min na farafinna tɔnba Union africaine kɔnɔ walasa yɔrɔ in ka dɔ Maroko jamana dɔ ye Maroko ka denw ye taamaba min kɛ ni ɲinanya san 40 ani san 1 ye u k'a ma ko marche verte ka ɲini Maroko masakɛ fɛ ko fɔ Sahara occidental ka segin Maroko taya la Maroko ka den maa 350 ɲɔgɔn na olu de y'o nisɔngoya taama in kɛ wa san o san ka bɛn n'a kuma ye Maroko masakɛ a bɛ dantigɛli dɔ kɛ ka ɲɛsin Maroko jamana den bɛɛ lajɛlen ma nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a dɔ ka kɛ Maroko jamana kɔ kan Mohamed VI a ye ɲinanda dantigɛli kɛ k'a to Senegali faaba Dakaru de kɔnɔ n'i y'a ye k'a fɔ Mohamed VI fɛnɛ taara Dakaru ani Senegali jamana ma ɲɛma Macky Sall u ka haminankow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sanga ni ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dugukolo tigiyako ta fan fɛ ni u k'a ma ko intégrité territoriale u bɛɛ lajɛlen bɛ kan kelen na o la barisabu ka da ka Senegali fura dama a kɛn bɛ k'a ka kɔnɔ fɛnɛ fila ka kɔnɔ ye ni o ye Casamance ye maa minnu fɛnɛ y'a jira k'a fɔ Maroko masakɛ kɛn bɛ ka sabara min don a sen la nin ye ka farafinna fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye
k'a dabɔ kun de ye a bɛ se ka don farafina tɔnba union africaine kɔnɔ. Marɔku masakɛ a ye a jira k'a fɔ o kɔrɔfɔ min y'o ye dɔw da tiɲɛ don a ka d'ale a ka don farafina tɔnba union africaine kɔnɔ ko k'a fɔ ko sahara occidental kɔnɔ min b'a kɛrɛfɛ k'a bɛ ka don farafina tɔnba union africaine kɔnɔ o de lasɔrɔli kama ko fɛn dɛ. A ko farafina tɔnba union africaine kɔnɔ don tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn minnu wɔra ka Marɔku jamana to farafina tɔnba union africaine kɔ kan n'olu dɔw tɛ sababa ye k'a to farafina tɔnba union africaine kɔnɔ olu bɛ ngalon na dangɛnɛmaya. Wa Marɔku masakɛ a ka laɲini de ye ntɛnɛndon Marɔku dugu la Marrakech diɲɛ seleke naani ɲɔgɔn bɛ ba min bɛna kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kun kan COP 22 a b'a fɛ ka farafina jamana ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka jɛ ka hakili jagabɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ farafina jamana ɲɛmaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Alpha Condé bɔlen kɔfɛ Guinée Bissau Sierra Leone jamana ɲɛmaa fɛnɛ bɔlen kɔfɛ farafina tɔnba union africaine bolofara min bɛ wele ko conférence des chefs d'état o ɲɛmaa ni o ye Libériakaw ka maa ɲɛmaa muso ye Ellen Johnson Sirleaf ale fɛnɛ bisimilala Guinée Bissau a kɛra sibiri tɛmɛni a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛnkan minnu dalen don fanw ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka da ka politiki bina k'u ka Guinée Bissau ma se k'i yɛrɛ sɔrɔ fiyewu jamana ɲɛmaa José Mario Vaz a n'a ka ministre ɲɛmaa olu ma se ka kan kelen fɔ o kɛra sababu ye ka jamana yɛrɛ tila fanw ni ɲɔgɔn cɛ a barata u bɛɛ lajɛlen bɛ fanga ɲini yakulu kelen kɔnɔ kɔsada in na farafina tile bi yanfa jamanaw a jamana ɲɛmaa dɔw olu sera ka fɔcogo sɔrɔ fanw ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛ dɔ la farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a commission président Marcel Alain da Souza ale y'a yira k'a fɔ fan minnu y'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na ale ma siga fiyewu ko bɛnkan ninnu bi dɛsɛ ka wale barisabu ka da ka yɔrɔ yɔrɔ de kun bɛ yen ni o kun ye gwɛlɛya ye k'a gwɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen wulila ko kuma na bɛnkan ye a kan ka se ka don bala Guinée Bissau ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoni laban ye min ye Guinée Bissau bina k'u kan maa saba minnu ni olu fɔlen don k'a fɔ olu dɔ la kelen de bɛ se ka sugandi ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye o maa sabaw si ma se ka ta fɔlɔ k'u kɛ minisiri ɲɛmaa ye bɛnkan sɛbɛn dun y'a jira k'a fɔ minisiri ɲɛmaa n'a ma ɲa k'a bɛ ta maa minnu bɛ yen ni olu ni jamana ɲɛmaa José Mario Vaz tɛ ɲɔgɔn kan fɔ olu fɛnɛ ka jɛ ni a ye bɛɛ ka bɛn maa kelen kan ka fara jamana ɲɛmaa yɛrɛ kan. Afrique du Sud ka ministiri min ɲɛsin bɛ musaka ko ma Pravin Gordhan na kɔsada in na sigasigana dɔw talen kun do ka ɲɛsin a mɔ k'a fɔ kasa bɛ a nɔfɛ ko ɲankuma a kɛnɛ kɛ ka dɔ diyagoya bila sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ko k'a sɔrɔ a si ma se sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye retraite o sigasiganaw kun bira ka bɔ a kan sigasigana kura wɛrɛ min n'an bɛ wuli a nɔfɛ ko kura o ye de k'a fɔ san 2014 jakulu min sigi bɛ sen kan Afrique du Sud lɛnbɔ ko kun kan ko jakulu kɔnɔ k'a y'a lajɛ ka maa dɔw bila ka baara dɔ kɛ dibidibinin dibi la minnu bɛ kɛ jamana ɲɛmaa Jacob Zuma kɔlɔsibaa ye n'o y'a sɔrɔla jamana foroba nafolo bɛ ka labaara fɛ labaara cogo ɲuman na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Afrique du Sud kaw ka lɛnbɔ ko ɲɛnabɔ jɛkulu ale yɛrɛ kɛra a maa ɲɛmaa ye a ye san dan de kɛ a la san 2009 de a bɔra jɔyɔrɔ in na wa kunnafoniw ye a jira k'a fɔ k'a to o jɛkulu in de kunna lɛnpo ko jateminɛbaa dɔw de bɛ yen minnu ka dɔnta ka wuriyalen don nafoloko ta fan fɛ k'olu dɔw kun bɛ ka Jacob Zuma nɔbɔ a bɛ wariw labaara cogo minnu na jamana kɔnɔ olu ka se ka sidɔn ka sɔrɔ jamana ɲɛmaa Jacob Zuma yɛrɛ t'a kalama o de kosɔn u ka lakana jɛkulu min bɛ wele ko House olu kɛmɛ ka jira k'a fɔ bibi in na a ka kan sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ a la kun min y'a to a ye jamana ɲɛmaa sɛgɛsɛgɛ dogodogonin dugu la a y'a ko ye sariya sɔsɔ dɔ ye octobre kalo tile 11 tɛmɛnen Afrique du Sud sariya so dɔ kun ye a jira k'a fɔ Pravin Gordhan na wulikajɔ ka kɛ a nɔfɛ nka u labanna ka ko in ɲɔngiri ka sabu kɛ jamanaden fanba bɛ a kɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Jacob Zuma ka fangaɲinijɛkulu ANC kɔnɔ dankɔrɔbaw minnu bara mɛ ɲɔgɔn kan fan kelen fɛ olu bɛ ka kɔkɔrɔma don o kɛra sababu ye ka sigasigana ninnu bɛɛ lajɛlen bin ka bɔ a ka barisabu ka da ka olu y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye jamana ɲɛmaa Jacob Zuma nɔfɛ maaw b'a nɔfɛ nafolo kan ka labaara cogo minnu na jɛlenya kɔnɔ n'a b'o wajibiya u ti jɛ ni o min ye k'o de y'a to k'u bila bɛɛ la barisabu ka da ka nafolo bɛ nafolo la n'a fɔra k'a ka yamaruya de k'o bɔ bɛ a b'i murugurun dakoya o bɛ kɛ sababu ye ka baara gwɛlɛya Jacob Zuma a n'a nɔfɛmɔgɔw bolo. San'an ka ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ farafina dolanti sen fɛ le tout puissant Mozambique ka bɔ RDC Congo jamana kɔnɔ olu de jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ 4-1 Algérikaw ka Mobeza kan match retour sen fɛ Isuf Kulubali a bɛ caman fɔ an ye o ko kun kan. Filanbin kɛlen kɔfɛ ni tɔn fila fɛ donnaji t'a la Bilidakaw fɛ nɔ Algérie marabolo kɔnɔna na min ye tout puissant Mozambique ka bɔ RDC Congo ani Mobeza ka bɔ Algérie o ye ɲɔgɔn sɔrɔ donnajisigi nasiraw fɛ a kala o ka siran dolaci kɛnɛ kan min bɛ Kamalodo mara kɔnɔna na Lubumbashi donnaji min sen fɛ tout puissant Mozambique y'a jira k'a fɔ hali sini
ale bɛ to farafina tɔnw ka ŋaniya la sabu min ye farafina sinandilancikuluw ka ŋanaminɛ ŋana ye o jɔnjɔnba a y'o ta san 2009 san 2010 san 2015 ɲina a bɔlen filɛ nin ni ka coupe de la confédération africaine de football ta nga o bɛ k'a siɲɛ fɔlɔ ye tariki kɔnɔ a k'o jɔnjɔ a k'o kɔrɔta a bɛ fɔ tɔn min ma ko les corbeaux a ɲɛmaaba n'o ye Moïse Chape Katumbi ale ka tɔn de ye wulikajɔ kɛ ndolanci in senfɛ ndolanci fan bɛɛ lajɛlen fɛ o y'a kɛ o sɔnnɔ ye min kɛra sababu ye colo 4 o y'o sɔrɔ ka don colo 1 pewu o de donna o kun maa min ngalila ni ka colo don ni barabara ndolanci in senfɛ o kɛra Merveille Pompe ye kabini sanga 7nan sanga 44nan Zambia ka sinandilancila min bɛ yen n'a bɛ dayirimɛ ɲini na Kongokaw fɛ yen nɔ Renfort Kalaba ale bɛ taa colo 2nan don sanga 62nan kɔnɔna na Renfort Kalaba a ka colo 2nan a b'o don o waati kelen na a bɛ kɛ colo 3nan ye ni ka ɲɛsin a ka tɔn ma Saba ani Kanangolo Tubisa Mazembe halisa a tɛn'i bolo jigi a bɛ to wulikajɔ la min ye Algériens ka tɔn ye o ka cɛden min bɛ yen n'o kama ko Soufiane Kadir sanga 75nan ale bɛ taa colo jibɔ 7 ani 1 ni ka taa tɔn 2 kanu na an bɛ t'o de la min ye Tubisa Mazembe sinandilancila ye Jonathan Bolegi ale bɛ taa colo 4nan don o bɛ kɛ sanga 77nan na 4 ani 1 Tubisa Mazembe ani Monbeja ka bɔ Algérie o ka dolanci bɛ foro o de kan an na y'a sɔrɔ Tubisa Mazembe a sen bɔla Ligue des Champions sinandilanciw la Zamalek fɛ 8e de finale sinandilanciw nasiraw fɛ o na kɛ nusɔngoya kɔrɔ ye min tɛmɛna ka ban sabu bi Tubisa Mazembe wasagɛrɛ a y'o de sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na sabu a bololankolon ma bɔ tulonkɛw la ni y'a siɲɛ 7nan ye Tubisa Mazembe a b'i tɔgɔ sɛbɛ farafinagun walanba o kana na bi an bɛ yɔrɔ min na a bɛ kɛ sababu ye ni ka farafina tɔn bɛɛ lajɛlen dan jɔnjɔgɔ nasiraw fɛ sabu a ka jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye jɔnjɔn 10 ye wa tɔnkɛlɛ min y'a dan farafinagun o jɔnjɔn tali la o ye El Ali ye ka bɔ Egypte kaw fɛ yen nɔ. Dansi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kunna a ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma.